Aunichi Oniatuma, Bismillah de Mesteve Sanfe, fully Antano Bankan Barana Lamebo, Belagiri Melikono and Melikoka, be alamse Utkalo Limoa and Kele Samba Flani Moa and Zul, Okodo Kibarunio or Atisili, Sana Dasia Bukunofun Bomanica or Ludo Cloka, Amea Klinaji, Cobasegan de Minikunofun Canina Charlianica or Klino dia Klina Jorola, Waliko Febikunofun Bamun Mambunica or Ludo Cloco do Betalike. Tarata mene utkalo klita an konaton samba fla ani mo anjuru anka mali cour suprême mo lube communiquer mi era kon no ya ira ka fo ko enquête judiciaire do era condamné me ame wakati ne na foko bi kadaka ko bisigal ga ke ka fo ko furba na fula era kon détournera anka jamana au fonctionnaire do era kon fe ko ru kumera de kon konana mi anka cour suprême mo ye kame wakati ne na foko bi lube sega libara do era kon na do era kon be ulula mena cour suprême mo era kon fe ko do fene minembe akunya kanika manali de po era kon da uka Supreme Mara kon ka korofola ko affaire mi yere kon bi talike pour économique et financier mo yere kon ka kula ko mi anka mali autorité lu dossier o bela jelen blani kata di pôle national économique et financier procureur yere kon ma me wakati ne ina fogo bi Tarata tamane utkalo kleta an konato samba flani muga andur Burkina Faso ka premier ministre ni oye Rim Talbaja Emmanuel Ouedraogo yere koni halebe tiria alini bara visiter wala anka mali jamana yere kon konana mi visiter yere kon senfe akumbera anka mali premier ministre fe ni oye General Abdoulaye Maïgaye Sibil tamene utkalo kleta an warashune kado kar konana utkalo kleta an wolofla samba flani mo anduru karmi yere kon binaji kono bina jamana yere kon konana be wakati mena fokobi kuna funi akura yere kon sora ukula mi ye bene ka autorité mo ya ira ka foku klala ka shuta yere kon boji konana obe akon ke ame wakati mena fokobi shu bisaba an wolofla ni ko wakati tamelo yere kon na RDC ni République démocratique du Congo o jamana yere kon na Nord Kivu province yere kon komi ADF rebel moyi hulube ka bingane wale chamantani kan yeshini yoro siba man yere kon ma wale mikera sabe ni ka Nord Kivu siba ma bela jene yere kon bladela kadaka kame wakati mena foko bisanga ani wakati ADF rebel mo ubeta cheni ba yere de kondo ni village man kuna Burkina Faso ka autorité maoye communiqué ketenen tamene utkalo kleta an sheki samba flani mo anduru ko Burkina Faso ka volontaire pour la défense de la patrie do era kon nyini be ame wakati mena fokobi Burkina Faso finitu era kon fe kadaka ko ni VLP abisiale no ka foko ale asungru era de kon fagani akabaraka marfay ka soroka bolni kata yoro la yoro mi era kon malako do ame wakati mena fokobi ni kuna fun banne be ambulo ko robi amna mun wala ay bidon kibaru kon nana Komena ka region konana mado yere kon be munu awale juguta ne kanyeshi mohoma yere kon ko mamar ma fentigi do na munu yere kon malaku do kan yoro siba manu ni kene karaba wale mkera sabe ni menaka siba ma bela jilen dusuma kasle na me wakati mena fokobi wale mkera sabe ni ka ubla hami ale ni miri jugu yere kon ko mamar ma fentigi munu na wale jugu yere kon ke menaka region yere kon na kuyuka wale jugu itane kanyeshi mamun ma ko victime yere kon na sidi barkabe ula ni ale menaka organisation civile président yere koni ko jakulu man fentigi ni yere kon na le huflene ka sidi barka yere kon ne katana yoro mi yere kon mala ko me wakati ne na fokobi sulsulo alu yere kon ka korofala ko jakulu man fentigi ni yere kon na sidi barka ne klenga dele yere de katana ko kele ni katani sidi barka e mamun ko sidi barka yere kon ne hukmi ya wajibi amena ka sidi ba ma yere kon ka ko wala sa sidi barka yere kon gabla ko fu kana se fa war million bi euro de ko nga menaka sidi ba mauni jakulu man fentigi ni yere kon négociation teme union chala ho négociation yere kon na ukun benaka ko be se fa war million binani yere kon di uma were kon kele menaka sikiba mauye ubolo yere kon faranyo ka fere bela jella tiga wala saka sega se fa war million binani yere kon soro ko mamar ma fentigi ni yere kon na le menaka region yere kon na uye do yere kon fa to jugula ni yere ko falena o kera sababu yere kon ne ka menaka sikiba mawere kon akilla jige ka irula ka foko mi ba machi wale mauye ko oluninga gele ko sebe o kama ko fa to modelu yere kon ka jugo ko sebe ko ba machi wale mawere kon madani dora yere kon ma huye do ne ka uluni kene karaba do yere kon fagal yoro la yolu fa to yere kon juga ko sebe wale mi kera sababu ni ka o soma yere kon bele jeni dusuma ka siame wakati mena foko be wale jugo yere kon kera sababu ni ka menaka sikiba ma o bele jeni yere kon bla dusuma ka siere kon konana wa me wakati mena foko bu ya yere ka foko be hami jugo yere kon konana mi aka mali fintigi la ko kala nyine do yere kon fo ka fere bele jeni tige wala sa kan yoro siban man ka la kana sabati duna na tawla
An ka Mali office central des stupéfiants ni OCS mo yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka opération yɛrɛ kɔnɔ caya kosɛbɛ walasa an ka Mali autorité ye décision min yɛrɛ kɔnɔ ta a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔnɔ bɔ ni o de ye ko min ye shisha ye ko yamaruya tɛ maa bolo bilen ni ka o yɛrɛ kɔnɔ consommer an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye OCS mo ye u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka Mali autorité ka décision yɛrɛ kɔnɔ ka labato Mali jamana kɔnɔdenw fɛ fɛɛrɛ latigɛli la walasa autorité ka o décision ye ka labato ko olu kun yɛrɛ de kɔnɔna na OCS mo olu ye opération yɛrɛ kɔni kɛ tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 18 san 2025 restaurant Saveur la o opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni OCS ma olu sera ka u bolo da shisha 13 kan ale n'u sera ka maa kelen yɛrɛ kɔni u bɛ ka bisikiya k'a fɔ ko min yɛrɛ de kɔnɔna ni shisha kofɔlen ninnu ye o opération in dugusajɛ ni o bɛnna tarata ma août kalo tile 19 san 2025 OCS ma olu ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni kɛ restaurant Royce yɛrɛ kɔni yɔrɔ la opération min yɛrɛ kɔni na o ye sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka d'a kan o sera ka 16 ba yɛrɛ de kɔni kɛ ko opération in kɛra sababu ye ni OCS maaw sera ka u bolo da shisha 65 kan paracord 70 bouteille d'arôme 25 shisha charbon paquet 35 ale ni téléphone caman ni tablette caman yɛrɛ kɔni min ye OCS maaw sera ka u bolo da ni fɛnba ninnu de kan restaurant Royce yɛrɛ kɔni na ko opération filanan yɛrɛ kɔni na OCS maaw sera ka u bolo da maa kelen yɛrɛ kɔni ka restaurant kofɔlen la u bɛ ka bisikiya min na k'a fɔ ko yɛrɛ de kɔni ka baara fɛnɛ ni ko ninnu ye maa fila minnu minɛna ni opération in senfɛ ni opération yɛrɛ kɔni kɛra an ka OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko maa fila nin bɛɛ lajɛlen datugu bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité bolo ni opération fila nin yɛrɛ kɔni y'a yira n'a k'a fɔ ko min ye OCS ni o ye office central des stupéfiants yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ wa u cɛsirilen don an ka Mali autorité ka décision labatoli yɛrɛ kɔni na ni o décision yɛrɛ kɔni ye ko shisha feereli ani shisha mini ko o kɔni dagalen tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen min ye OCS olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko décision ye k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Mali jamana kɔnɔdenw ka se ka décision kofɔlen yɛrɛ kɔni labato an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali OCS directeur ni o ye colonel major Fuseni Keita yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko min ye OCS cɛdenw ye kalisa olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa shisha mini a n'a feereli o kɔni k'a dabila an ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tarata tɛmɛnen août kalo tile 19 san 2025 an ka Mali cour suprême olu ye communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna o ye lasili kɛ ko enquête judiciaire dɔ bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na enquête judiciaire min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bisikali yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ko foroba nafolo détourné la ko faux usage de faux kɛra ko yuruguyurugu fo ka taa se blanchiment d'argent yɛrɛ kɔni ma ko ka complice donna nin ko in na ko o ko yɛrɛ de kɔni ko hukumu kan na min an ka Mali cour suprême olu bɛ ka enquête judiciaire dɔ daminɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na cour suprême maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin affaire ko in yɛrɛ kɔni ko la bisikali bɛ ka kɛ k'a fɔ ko wari min yɛrɛ kɔni détourné la k'a bɛ se fɔ wari miliyari caman de bɔ ko affaire in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka premier ministre kɔrɔ dɔ ni o ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ale ka primature géreli baaraw yɛrɛ kɔni na k'a daminɛ san 2021 la ni ka taa bila san 2024 novembre kalo de la cour suprême maaw ka kɔrɔfɔ la ko wa ko affaire in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ collaboration dɔw yɛrɛ de kɔni na min tɛmɛna primature hali ni AGT maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko enquête judiciaire ko in yɛrɛ kɔni daminɛna ka d'a ka a laɲini yɛrɛ de kɔni kɛra wa enquête judiciaire in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana foroba cakɛda o fonctionnaire wa ale ni opérateur économique yɛrɛ de kɔni na ko wa ko in bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna affaire in baara la procureur ka kɔrɔfɔ la ko cour suprême yɛrɛ kɔni na chambre d'instruction min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o commencera ni ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni daminɛ kabini tarata tɛmɛnen na août kalo tile 19 san 2025 ko o ɲininkali nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na chambre d'instruction ma olu ye dɔw yɛrɛ kɔni bila mise en examen na ko wa chambre d'instruction ma u ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da dɔw kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi affaire ko in na ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛn bɛ ka to kaso yɛrɛ kɔni na yanni sɛgɛsɛgɛli baara in ban kumaw yɛrɛ kɔni cɛ k'i n'a fɔ an ka Mali code de procédure pénale yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogo min min ye an ka cour suprême maaw ye u ye affaire in yɛrɛ kɔni tila ko affaire minnu bɛ yen n'olu kan ka taa an ka Mali pôle national économique et financier maaw ka bolo kan ko cour suprême maaw ye o affaire bila u ma ka bolo kan ko min ye pôle national économique et financier yɛrɛ kɔni procureur kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi affaire in yɛrɛ kɔni bɛ ale fɛnɛ ka bolo kan ale fɛnɛ bɛna n'a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o ko ɲɛ kan parquet bɛ layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ ko procès in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye si tɛ fusaya ni si ye ko wa ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na défense maaw yamaruya yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ni ka u yɛrɛ lafasa
wa tant que kilibulon dɔ yɛrɛ kɔni ma maa ninnu kɔndane an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɔni ye maaw ye minnu ye innocent ye u ma foyi kɔni kɛ fɔlɔ. Mamadu Timbo ni ale ye procureur général yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ k'a y'a faamu yɛrɛ kɔni ko ni affaire ko in Mali jamana kɔnɔdenw ale ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka bɔ a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kalama ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a bɛ layidu ta k'a bɛ continuer ni ka jamana kɔnɔdenw ale ni diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni lakunnafoniya ni affaire in yɛrɛ kɔni ɲɛtaga baaraw la ko nka sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na kuma dɔw bɛ yen nɔ olu man kan tɛ ka cari ko wa olu kuma ninnu yɛrɛ kɔni carilibaliya k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka se ka labato affaire in kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ye ni o ye Choguel Kokala Mayiga ale kɔni minɛn bɛ nin affaire kofɔlen de la mana dépôt dara ale ka tarata tɛmɛnen août kalo tile 19 san 2025 ale ni Choguel Kokala Mayiga ka cabinet directeur kɔrɔ ni o ye professeur Isiaka Amadou Singare yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ma datugu kaso la mana dépôt ma da ale yɛrɛ kɔni kan nka yirala k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ sen bɛ sɛgɛsɛgɛli baara ko in yɛrɛ kɔni na nka min ye Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni nalen a y'a yira k'a fɔ ko ni affaire ko in yɛrɛ kɔni na k'ale hakili sigilen don ko wa politique mɔgɔ i kan k'i sigi ni fɛn bɛɛ yɛrɛ kɔni o dɔw bɛ se ka kɛ saya walima kaso yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko ale ka cabinet directeur kɔrɔ in yɛrɛ kɔni k'a y'a mɛn k'a fɔ ko u kɔni fɛnɛ sen bɛ affaire ko in yɛrɛ kɔni na ko nka an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ o ma kofɔlen kun kan nka u m'a minɛ k'a datugu ka d'a kan o y'a to kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na Choguel Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ ko ko in yɛrɛ kɔni jara ale ye kosɛbɛ ka d'a kan min a ka directeur de cabinet kɔrɔ in yɛrɛ kɔni k'o si bɛ san 80 de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi affaire ko in yɛrɛ kɔni daminɛtɔ yɛrɛ de kɔni filɛ nin ye nka bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ni ka jaabiw yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni ka bɔ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la don n'a nataw la ni an ka cour suprême walima n'an ye kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni affaire ko in na ni ka bɔ avocat ninnu yɛrɛ kɔni yɔrɔ la an bɛ segin kokura ni ka na o kunnafoniyaw fɛnɛ da aw tulo kan. Tarata tɛmɛnen août kalo tile 19 san 2025 Burkina Faso ka premier ministre ni o ye Limtalba Jean Emmanuel Ouédraogo yɛrɛ kɔni ale sera an ka Mali jamana kɔnɔna nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ min na a kunbɛnra an ka Mali premier ministre yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye. Burkina Faso ka premier ministre ale kɔni nana teriya ale ni baara visite de la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a kunbɛnra an ka Mali premier ministre fɛ a kunbɛnra an ka Mali gouvernement maa caman fɛnɛ fɛ fo ka taa se Burkina Faso ka ressortissant minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na Burkina ka premier ministre a kunbɛnra ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ nisɔndiya ale ni bonya kɔnɔna na aéroport yɛrɛ kɔnɔna na kabini Limtalba Jean Emmanuel Ouédraogo yɛrɛ kɔni sera an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a kelen ni an ka premier ministre kelen ye ɲɔgɔn ye kɛ aéroport international Modibo Keïta salon dɔ kɔnɔna na ko général Abdoulaye Mayiga ni o ye an ka Mali premier ministre ale kɔni ye Burkina Faso ka premier ministre yɛrɛ kɔni invité k'a ka i sen don an ka Mali camp national de la brigade citoyenne o édition 2nan yɛrɛ kɔni na ko ni ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni organisera an ka Mali ministre de la jeunesse et des sports yɛrɛ de kɔni fɛ ko o événement yɛrɛ kɔni kɔfɛ séance de travail dɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna na boloda Burkina Faso ka délégation ni Mali ka délégation yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la walasa jamana fila ni ka délégation ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la Burkina Faso ale ni Mali yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnyaw la jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni na jamana fila ni bɛɛ lajɛlen m'u bɔ fan sɔrɔ o la ale ni Sahel situation ko yɛrɛ kɔni ko jɛkulu fila ni ka délégation yɛrɛ kɔnɔna na kuma o la o ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni ko la o ɲɛmɔgɔyalen don jamana fila ni premier ministre de fɛ ni o ye Limtalba Jean Emmanuel Ouédraogo ale ni général Abdoulaye Mayiga ye Burkina Faso ka premier ministre yɛrɛ kɔni ka tile fila ka in kunbɛ cɛ ni audience tɛmɛnen ani an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye Burkina Faso ka premier ministre yɛrɛ kɔni ka nali an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ tali kɛ Mali ale ni Burkina Faso ka laɲini yɛrɛ kɔni na ni ka jɛɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka jamana ninnu yɛrɛ kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ cogo min an bɛ se ka jɛɲɔgɔnyaw tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la jɛɲɔgɔnya min kɔnɔna na jamana fila ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u bɔ fan sɔrɔ o ko la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Benin jamana kɔnɔna na Sibiri tɛmɛnen août kalo tile 16 san 2025 su ne ka don kari kɔnɔna na août kalo tile 17 san 2025 bisi min binna ji kɔnɔna na Benin jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ye kunnafoniya sɔrɔ ko dɔ yɛrɛ kɔni farala bila in kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 Benin ka protection civile directeur ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye Benin ka protection civile ma o ye halisa olu kun bɛ ka continuer ɲininiw yɛrɛ kɔni fɛ ko o ɲininiw yɛrɛ kɔni sera sababu ye ni dɔ yɛrɛ kɔni farala bilan kan ni k'a bila ka taa maa 37 bɔnɛni de ye ani na protection civile directeur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bisi yɛrɛ kɔni binnen don fɔlɔ min ye u ye ɲininiw yɛrɛ kɔni daminɛ k'u ye su 27 de labɔ ji jukɔrɔ
ko tile filanan u ye su 10 yɛrɛ kɔni labɔ ko b'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan ko b'a kɛ maa 37 de bɔnɛni ani na. Wa directeur kɔni y'a yira k'a fɔ k'alisa ɲininiw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Benin ka protection civile maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa maa 6 olu yɛrɛ kɔni tununnen don. Ko kari tɛmɛnen août kalo tile 17 san 2025 maa 9 yɛrɛ de kɔni ɲɛnɛma yɛrɛ kɔni bɔra ji in kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi protection civile yɛrɛ kɔni directeur b'a yira k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso maaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko nka k'u ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni ko basigi donn'o kɔnɔ kosɛbɛ. Hakilina jiginna sibiri tɛmɛnen août kalo tile 16 san 2025 su ni ka don kari kɔnɔna na août kalo tile 17 san 2025 bisi dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye compagnie STM maaw yɛrɛ de kɔni ta ye ko olu ka chauffeur k'a bɛ n'a fɔ volant yɛrɛ kɔni contrôle tilala ale la wale min kɛra sababu ye ne ka bisi yɛrɛ kɔni bi fleuve zoo kɔnɔna na ne ni yɛrɛ kofɔlen min Benin jamana de kɔnɔna na. Benin ka protection civile directeur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ye maa minnu yɛrɛ kɔni su labɔ ko Niger ka jamana kɔnɔdenw ka ca o la kosɛbɛ ko Benin ka jamana kɔnɔdenw caman fɛnɛ b'a la ko o bɛ ka bisiga k'a fɔ ko jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sɔrɔ a la tuguni. Ko wagati min bisi yɛrɛ kɔni bɛ accident yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ passager 52 yɛrɛ de kɔni kun bɛ a kɔnɔna na bisi kɔfɔlen ale kɔni wulila Lomé mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o ye Togo faaba ye ko o kun bɛ ka taa Malanville localité yɛrɛ de kɔnɔna na ni nin ye localité yɛrɛ kɔni min bɛ Benin ale ni Niger yɛrɛ kɔni frontière yɔrɔ de la. Hakilina jiginna min ye Niger ye ale kɔni kɛmɛ ni ka i ka frontière yɛrɛ kɔni datugu Benin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan fɔɲɔgɔnkɔ diplomatique dɔ yɛrɛ kɔnɔna na u ni ɲɔgɔn cɛla la. O yɛrɛ de kɔnɔna na ni maa min fɛnɛ bɛ fɛ ka taa Niger faaba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni olu wajibiyalen don ni ka jigin Malanville fɔlɔ walasa k'u dogo ka frontière yɛrɛ kɔni tɛmɛ cogo min u bɛ se ka continuer u ka voyage yɛrɛ kɔni fɛ ni ka na fo Niger faaba la. Min ye Benin ka ministre de l'intérieur ni o ye Alassane Saïdou yɛrɛ kɔni kabini bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko bisi yɛrɛ kɔni binna ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko Benin autorité maaw kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bisi in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen ye. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni accident ko in yɛrɛ kɔni ko kun kɔrɔ maa 37 de su yɛrɛ maa 9 olu yɛrɛ kɔni ɲɛnɛma yira n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye maa 6 ye olu de tununnen don k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Benin ka protection civile maaw bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka se ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni ye. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi République démocratique du Congo ni o ye RDC yɛrɛ kɔni olu ka Nord Kivu province yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o yɔrɔ tigiba maa ninnu yɛrɛ kɔni olu kɔni ko siranɲɛ ale ni dimi yɛrɛ kɔni bɛ olu dusukun na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nin y'a tile damadɔni yɛrɛ kɔni ADF rebelle maaw yɛrɛ kɔni olu ka walejuguw talen ni ka ɲɛsin Nord Kivu population maaw yɛrɛ kɔni ma o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka nin yɔrɔ sigiba maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bila deuil la ko 10 ani kɔ bonyako yɛrɛ de kɔni bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ deuil ale ni dusumakasi kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka siranɲɛ don Nord Kivu sigiba maaw bɛɛ lajɛlen dusukun na. Nord Kivu autorité militaire ni locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko alamisajan tɛmɛnen ni o bɛnna août kalo tile 14 ma san 2025 ko o ni kari tɛmɛnen ni o bɛnna août kalo tile 17 ma san 2025 ko o ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko civil maa 50 ani kɔ bonyako yɛrɛ kɔni de fagara ADF rebelle maaw yɛrɛ kɔni ka attaquew senfɛ Nord Kivu mara kɔnɔna na ko attaque nin yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lubero ale ni Beni localitéw yɛrɛ de kɔni na ko attaque laban kɛra Ouacha mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni ne yɔrɔ min bɛ tali kɛ Beni localité de la ko attaque in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri tɛmɛnen su de août kalo tile 16 san 2025 ni ka don kari kɔnɔna na août kalo tile 17 san 2025 ko attaque in yɛrɛ kɔni senfɛ maa 9 olu kɔni ni kɛnɛ karabala tasuma jeni dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ so dɔ kɔnɔna na ko kabini kari tɛmɛnen août kalo tile 17 san 2025 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ Oicha yɛrɛ kɔni localité kɔnɔna na ko yɔrɔ sigiba maa ninnu kun dusuma kasilen don kosɛbɛ wa u kun diminen don maa minnu yɛrɛ kɔni jolina ADF rebelle maaw yɛrɛ kɔni fɛ o dɔ somɔgɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati min rebelle nin yɛrɛ kɔni nana attaque kɛ ko y'a sɔrɔ ale kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ téléfilɛ la a kun bɛ ka balontan dɔ de filɛ ko ADF rebelle maa nin yɛrɛ kɔni filɛ ni ka na da jagoya tugu mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni da la ka sɔrɔ ka tasuma yɛrɛ kɔni bila so la k'ale balimakɛ yɛrɛ kɔni sara a ka butigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani a ka fɛn feeretaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jenina ɲɔgɔn fɛ hakilina jiginna ADF rebelle maaw yɛrɛ kɔni ni jɛkulu kofɔlen ale sigira sen kan san 1990 ni 90 wagati de wa jɛkulu in yɛrɛ kɔni sigira Uganda ka opposition membre caman yɛrɛ de kɔni fɛ
ko wa sanga ani wagati jekulu ko fale manunu hulu be continue ni ka uga wale ni yere kon ke RDCS yan fan felala o wale yere de kon kera sabe ni République démocratique du Congo ka finitigo ni Uganda ka finitigo yere kon be farnyo kan yere ko fale na wala sa ka je ka se ga ni rebel manunu yere kon gen ka boni yero ina Oisha habitant do yere kon ka korofola ko lu be ka ye ka fo situation yere kon be ga sega ka ko kuro yere kon ko kemeni ka wolu dusuma ka siko sebe ka be san chama yere kon bo ni rebel man yere kon sanga ani wagati ube maw yere kon faga ko wa foi teke ula ko wale kene ni foi teke autorité maw yere kon fe wala saga sega dakar rebel manunu kan wale jugunna ko kabini kalo temene yere kon ni obena jouer kalo yere kon ba ko ADF rebel maw sanga ani wagati ulo kon be ka uga attaque uchaya Nord Kivu province yere kon village ula ko uga attaque ni yere kon na uba ke kene la ni kan yesi civil udema Isaac Kabalami ni ale Oisha yere kon société civile président ala ira ka fo ko libéro yere kon attaque yere kon ko fe ko lu Oisha maw huli autorité maw alerté akola ko nga autorité maw yere kon ma fere kene ni fo yere kon tigani kola ko imae ko oyere de kon nana ke sabe ni ko jugo fere nana ke olu Oisha sigba manu ka yoro la kari temene ko wa olu sirane no ko sebe wa sininya sibunye kami wakati mna foko bi ADF rebel ma obe ga continue ko ga wali jugu yere kon ke Oisha mara kon na ko wali utesira ko yere duni dusuma kasi ko olu bolo ni attaque yere kon ko la mi RDC ka finitigi la ka yere kon olu be communiquer ke kari temene utkalo kleta ani wolo vla samba flani mo anduru communiquer mi yere kon na RDC ka finitigi mu yere kon be beni localité yere kon na olu ka porte parole ba yere ka fo ko ADF rebel ma yere kon ka attaque yere kon chali ku be ka adaba kama yere kon oke ko yere de kon wala same wakati mna foko bi RDC finitigi be ga jabi nyuma mu yere kon soro kele ka yoro la ka se ga jamana kono do nyebo ko ka wa be lay duta yere kon ke jamana kono do ye komi RDC finitigi kali sawlu chesi le yere kon do wala sa kali bamachi wale manunu yere kon shila tunu ka boye wa be wole madaka ne kanyeshi o ishi localité ma yere kon ma ku ka RDC finitigi yere kon deme ko sebe uga o kele baran kon nana kon be wakati mna foko bi Nord Kivu ma yere kon ayira ka fo kulbe dusuma kasi ale ni sira yere de kon na usigi yoro yere kon na kada ka ko ADF rebel ma wa me wakati mna foko bi olubu ka wale jugu ke Nord Kivu yere fanfula lo ko wa fo yere kon tiga bo ala ko yere kon na holube ga sira ko sebe ko inkana na sega ta si yoro dola fo akata ga be yere kon boluda tata tamene utkalo kleta an kon to samba fla ani mo anduru Burkina Faso ka finitigo yere kon be communiquer mi yere kon na ba yira ka fo ko Burkina Faso ka volontaire pour la défense de la patrie do be mi yere kon be nanjala community la yere kon na kame wakati mna fo ko bi ko Burkina finitigo yere kon be kanima ko fole nyini kada ka bisigale no ka fo kai ma do yere de kon fagani commune ko fole kon nana Grégoire Zongo neni ma ko fole ale kon e Burkina Faso ka VDP mamuru do yere kon ka bisigale yere kon do ko ay asunguru yere kon fagami shibe 100 ans an shekinela ka yale no ka fo ka klale asunguri yere kon fagalila aye o ba yere kon fene jogin to ko jugu yere kon na tenen tamene utkalo kleta an shigi samba fla ani mo anduru shufala nege kanye mo wakati nandia la localité yere kon na ni yere ko folembe bulkem de province yere kon na Burkina Faso ka finitigo yere kon ka korofula ku yakuna fune folo mun yere kon soro ba yira ka fo ka bina fo ugani VDP yere kon ka bina fo aye aka wale jugu yere kon ke ni marama fe munu dilendo amma haka baraka dilde kon nana ka klale aka wale jugu yere kon na asola ka bolni katani o marfa kelinye Grégoire Zongo ale Miami yere kon wulula samba kelini keme konotoni bi konoto hani konoto septembre kolo kle saba nandi ala mara yere kon na ka jaya beta metri kele ani doni nila ko ma ko fole yere kon hale kon faru kulere fimane Burkina ka autorité yere kon ka korofula kube wuli madaka ni kanyeshi jamana kono do bela jilere kon ma kone ma o may kon be kuna fune yere kon doni ma ko fole ka la nyine do ife higere ko sebe Burkina Faso ka la kana tikila ma yere kon na wala sa kasika kuna fune yere kon la si uluma an kon be wakati mne foko be Burkina Faso ka ni VDP yere kon ale maye folo wa be ka bisigare ka fo ko ale de ni wale jugu nke nga dalu kene ni fo yere kon te mi ayira ka fo ka yake ko nga VDP ko fole ale kon fene bolle na me wakati mna foko bi ni ne be dasigi an bidon kibarula aman kan bagana la me bago bela jilin fo mali kon animali ko ka ame wakilna jigi ka be se kan demeni kuna funan kanina charlia ni ka wakilno dia kilna jorla wali ko fi amba fo na ko aw kambe anyoko na werema